Sisan an bɛna an da don Modibo Keyita ani a taamaɲɔgɔn. Mun na an b'a fɔ ko a taamaɲɔgɔn? Ka d'a kan bolokɔni den kelen o tɛ bɛlɛ ta. Laadalako la, a bɛ fɔ an fɛ yan ko kɔnɔkulu jɛlen, o de bɛ bi fɔ. Ka da o de kan sa, Modibo Keyita n'a taamaɲɔgɔnw, u ye baara min sigi sen kan kalanko o nasira fɛ, zanko min ye dugumakalan ye, an bɛ an da don o baaraw la, a la kumaba kumabaw ye minnu ye, ni k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna. Modibo Keyita, an ka jamana kantigi fɔlɔ, ani a nɔfɛmɔgɔw, u sinsinna fɛn min de kan, o de ye kalanko ye. Kalan, o kɛra u ka bolomada yɔrɔ ye, ka d'a kan a jɛyalen tun bɛ u kɔnɔ ani u hakili la k'a fɔ ko denmisɛnnin kalanko ɲuman, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana ka siniɲɛsigi ka o sabati. Ka da o de kan, u sinsinna foroba jama o kalanni kan, kalan lakika, kalan jɛlen ye min ye, ka o ta k'o di denmisɛnninw ma, walisa o denmisɛnnin ninnu, ni olu fana nana ka na kalan ka a ɲɛ, k'u ladamu ka ɲɛ, olu bɛ se ka kɛ mɔgɔbaw ye, ɲɛmɔgɔw ani kuntigiw ye don nataw kɔnɔna na, minnu ni olu bɛ se ka jamana koɲɛ ka a ɲɛnabɔ tilennenya yɛrɛ o kɔnɔna na. Ka da o de kan, kange min bɛ yen ni o bɛ kalanko kofɔ, ni an ko ma ko système éducatif, o tun bɛ sinsin fɛn min kan jɔn na, o ye an ka jamana yɛrɛ lɔnni ye, ni dɔw ko a ma fana ko seko ni dɔnko, n'an ko ma ko culture, fo ka na a ɲɛsin Mali danbekow olu ma. Modibo Keyita n'a taamaɲɔgɔnw, u sinsinna ninnu de kan kosɛbɛ ka nin kɛ an ka kalanw a tulomaw ye. Wa o dabɔkun tun tɛ dɔwɛrɛ ye, sira fɛn fɛn de bɛ yen ni o tun bɛ jɔnya ka o kofɔ, ka o sira ninnu ka olu bɛɛ lajɛlen latunu, ka jɔnya hakilinaw n'a miiridaw ko olu bɔ an kɔnɔ, ka bɔ an dusukun na. A ma dan o dɔrɔn fɛnɛ ma, gafe fɛn fɛn de tun bɛ yen ni o tun ye Faransi an marabaa kɔrɔw olu ka gafew ye, ni o bɛ jɔnya banbanni kofɔ, n'o bɛ samantiya kofɔ ka a ɲɛsin farajɛ ma ka tɛmɛ farafinw kan, min tun bɛ wolomali kofɔ, Modibo Keyita ani a taamaɲɔgɔnw, a nana ka na o gafe ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen salo k'o bɔ an ka kalanko o kɔnɔna na. O kama, tuma min na ni jamana ni a y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san dama dama o kɔfɛ, Modibo Keyita n'a taamaɲɔgɔnw, olu nana ka na denmisɛnnin hakɛ min bɛ don kalan na kɛmɛdɔya kɛmɛdɔya, o nana ka na bɔ mɔgɔ 7 la fo ka na a se fɔ mɔgɔ 25 o bɔɲɔgɔnko ma, denmisɛnnin minnu ni olu si bɛ a daminɛ san 6 fo ka taa se san 9 ma. Wa min ye denmisɛnw ye, u caman de tun bɛ cɛ kalanta o kalanta ka taa u tɔgɔw sɛbɛn kalankɛdaw olu kɔnɔnaw na. O kama, san 1962 la, Modibo Keyita ale yɛrɛ ni a taamaɲɔgɔnw, olu nana ka na sariya dɔ ta, sariya min ni o bɛ dannatigɛli kɛ ka a ɲɛsin kalanko o kange ma, ni o ye système éducatif ye. O sariya kelen kɔnɔna na, ɲɛwala min fana bɛ yen ni o bɛ tali kɛ kalansow olu jɔlikow o kun kan, o dannatigɛlen fana tun bɛ sariya in kɔnɔna na. A sariya kelen tun bɛ kuma fɛn min fana kan, o ye tali yɛrɛ bɛ kɛ cogo mun ni cogo minnu na, o dannatigɛlen tun bɛ a kɔnɔna na, fo ka na a ɲɛsin kalanfaw olu bɛ kalan cogo min na ani u ka labɛnw bɛ sigi sen kan cogo min na. Sariya tun bɛ dannatigɛli kɛ ka na se nin bɛɛ lajɛlen ma. Ani fana minɛnkow olu ta fanfɛla, n'o ye denmisɛnninw olu ka kalankɛminɛnw ye, a minɛn kumamaniw ani a minɛn misɛn ninnu, baara yɛrɛ tɛ ɲɛ fɛn fɛn kɔ, sariya tun ye dannatigɛli kɛ ka a ɲɛsin ninnu bɛɛ lajɛlen ma. O de kama, min ye an ka jamana a marayɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen ye, duguma kalansow olu nana ka na kɛ o yɔrɔ camanw de la, minnu ni o nana ka na kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ olu nimisi wasalan ye a wagati kama. Duguma kalanko nasira fɛ, hali bi an ka jamana kuntigi kɔrɔ, n'o o ye Modibo Keyita ye, a ye baarabolo min sigi sen kan, ni o ye investissement humain ye, ko i ka i yɛrɛ di faso baarali la, o siratigɛw la, Darsalam duguma kalanso o jɔli la, Modibo Keyita ale yɛrɛ wulila ka i cɛsiri o la. Min ye bɔgɔ nɔɔni baaraw ye, ka o kɛ ka bɔgɔ ta k'a ladi masɔnw ma, ni o ye Darsalam duguma kalanso o jɔbagaw ye. Wa min ye birikiden yɛrɛ fana ye, a ye o fana dɔɔni ka a lase u ma, walisa u bɛ se ka kalanso ni jɔli baaraw ka olu kɛ cogo min na. Modibo Keyita ye o baara kelen fana kɛ jamana kɔnɔdenw olu tɔgɔlaso o jɔli la, ni an ko ma ko Maison du Peuple, o bɔgɔ nɔɔni fo kana se o birikidentaw baaraw ma, Modibo Keyita yɛrɛ bolo tun bɛ o la. Wa bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ o wagati kɔnɔna na, yɛlɛmali minnu ni olu nana ka na don kalanko siratigɛw la an ka jamana kɔnɔna na, o yɛlɛmaliw donkun tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka diɲɛ tagabolo kuraw ka se k'o don adamadenw olu hakili la, kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye fasoden ɲumanya ani faso kanu baaraw ye, k'o don adamadenw olu hakili la, ani i mɔgɔ ɲɔgɔn kanu fo kana se mɔgɔya yɛrɛ o kanu ma, mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn kanu cogo min na, ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na, hɛrɛ fara hɛrɛ tɛna kan. A dabɔlen tun bɛ o de kama. fo ka na a ɲɛsin fɛnɛ ka limaniya sɔrɔ ɲɛfɛtali baaraw olu la, ni an k'o ma ko la foi dans le progrès. Ani hakilina fɛn fɛn de bɛ yen, ani faamuyali fɛn fɛn de bɛ yen, ni o bɛ tali kɛ sɔrɔ ani fanga forobayali siratigɛ la, yɛlɛmali kalanko nasira fɛ, a nana n'a ninnu bɛɛ lajɛlen de ye. O kama Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw olu ma to kɔ duguma kalanko nasira fɛ. San 1963 ka na bila san 1964 na, duguma kalanden mɔgɔ 100 000 ani mɔgɔ 23 000 bɔ ɲɔgɔn ko, olu bɛɛ lajɛlen ye kalan kɛ fo ka na a se duguma kalan o kun fɔlɔ b'o kuncɛ yɔrɔ ma, n'o ye ka daminɛ kalanbon fɔlɔ ma ka na bila kalanbon wɔɔrɔnan la. N'i bɛ o kalanden hakɛ o fana ta k'o sanga san kelen ka kɔn jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛ, ni o ye san 1959 ye, kalanden hakɛ minnu bɛ yen ni olu ye duguma kalan kɛ ka fori, o bɛ taa i jɔ kalanden 50 000 ani 4 000 o bɔ ɲɔgɔn ko la. Duguma kalan o kun fɔlɔ bɔlen kɔ ye, min ye duguma kalan o kun filanan ye, ni an k'o ma ko deuxième cycle, kalanden 13 000 bɔ ɲɔgɔn ko, olu nana ka na duguma kalan o kun filanan ka o sɔrɔ, n'o ye ka daminɛ kalanbon wolonfilanan na ka na bila kɔnɔntɔnnan na. San 1962 la, kalanden hakɛ minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu ye duguma kalan o kun filanan kɛ, o tun ye mɔgɔ 8 000 dɔrɔn de ye. Mali wari a 300 miliyɔn ani 60 miliyɔn bɔ ɲɔgɔn ko, o wariw bɛɛ lajɛlen nana ka na labɔ foroba wagande o kɔnɔna na, ka bɛn ni san 1963 ka don san 1964 na. O nafolo kasabi min ko falen filaw ye Mali wari la, o nana ka na kɛ ka gafew ka olu san, kafaw san, ni o ye livrew ye, fo kana a ɲɛsin kalankɛ minɛn wɛrɛw olu ma, ni o ye kayew, ka na se ardoisew ani bikiw olu ɲɔgɔnnaw ma. O nafolo kasabi min filaw ye, fanga nana ka na o kɛ ka ni kalankɛ minɛn ninnu ka olu san. Nka min ye san 1959 ye, n'o ye san kelen ka kɔn an ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛ, farajɛw olu tun ye 8 miliyɔn dɔrɔn ka o de don kalankɛminɛnw na denmisɛnw ye. San 1963 ka na bila san 1964 na, hali bi kaye hakɛ minnu bɛ yen ani kalankɛminɛ hakɛ minnu bɛ yen ni olu tilara denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ, o dannatigɛlen filɛ nin ye. Min ye kaye ye, kaye 2 miliyɔn, o de nana ka na tila k'a di denmisɛnninw ma ten fu falaki la, ka taa sɔrɔ denmisɛnnin somɔgɔw o ma dɔrɔmɛ kelen bɔ ka kaye san. Nka san kelen ka kɔn yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛ, kaye 300 000, o de tun nana ka na tila tila denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ farajɛw olu fɛ. O san kelen fana kɔnɔna na, livuru minnu bɛ yen ni olu nana ka na tila tila fana denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ, ka taa sɔrɔ u somɔgɔw ma dɔrɔmɛ kelen bɔ ka livuru san, o bɛnna livuru 300 000 ani livuru 31 000 o bɔ ɲɔgɔn ko ma, san 1963 ka don san 1964 na. Nka san kelen yanni jamana k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta, o y'a sɔrɔ farajɛw ka mara bɛ sen na, n'o ye san 1959 ye, livuru hakɛ min ni o tilanna kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ, o bɛnna livuru 15 000 dɔrɔn de ma. An ka jamana kɛlen k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ka o ta, kalanko o nasira fɛ hali bi, min ye camancɛ kalanso kow olu ye, Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw u ye baaraba fana kɛ o nasira fɛ, k'a daminɛ san 1960 la ka na bila san 1968 na. San 8 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na, camancɛ kalanso minnu bɛ yen ni Modibo Keyita ani a taamaɲɔgɔnw ye o baara kɛ an ka jamana kɔnɔ, olu dannatigɛlen filɛ nin ye. Lycée de Bamako, o jɔra Modibo Keyita ani a taamaɲɔgɔnw fɛ. Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw u ye lycée Askia Mohamed tɔgɔ da, k'a sɔrɔ a tɔgɔ kɔrɔ jɔnya wagati la, o tun ye Terrasson de Fougère ye. Lycée de jeunes filles min bɛ wele bi ko Ba Aminata Jalo, Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw olu ye o jɔ. Lycée technique, Modibo n'a taamaɲɔgɔnw olu ka baara kɛlen don. Lycée Bouyagui Fadiga, ka na se lycée Prosper Kamara ma. Lycée de Markala, n'o ye Markala lycée ye, ani Sevare lycée ani Badalabugu lycée, Banankɔrɔ lycée ɲinama kɛ o kɔ, ka na se école normale secondaire ma Badalabugu. O bɔlen kɔ ye, muso minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu bɛ dɛmɛni ta ka a lase u musoɲɔgɔnw ma walasa u bɛ se ka jigin hɛrɛ la, kalanso tun tɛ an ka jamana kɔnɔna na yan yɛrɛma hɔrɔnya ta wagati, ni musow tun bɛ kalan o yɔrɔ ninnu na cogo min na walasa ka jiginni baara ka o kɛ. Ka d'a kan mɔgɔ minnu tun b'a fɛ ka jiginni baara k'o dege, wajibi tun don olu tun bɛ taa jamana kɔ kan de ka taa o baara dege, o kɔfɛ ka sɔrɔ o la ka na. O de kama san 1962, o kɔlinkɔlin kalo, n'o ye san kalo 12nan tile wɔɔrɔnan ye, Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw olu nana ka na kalanso dɔ ka o jɔ min ni o bɛ musolakaw kofɔ, muso minnu ni olu ka baara bɛ ta ka a ɲɛsin lajiginni baara ma. Modibo Keyita n'a taamaɲɔgɔnw u nana ka na u kalanso jɔ ni ka tila fɛnɛ ka o dayɛlɛ musolakaw olu ye. O bɔlen kɔ yen fana, San 1967 la, Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔn, olu nana ka na kalansoba dɔ jɔ, kalanso min ni o bɛ ladani sokow ni jagokow ani forobaca kofɔ, ni an k'o ma ko ESICA. Modibo Keyita n'a taamaɲɔgɔn kun ka kan ka o dayɛlɛni baaraw, n'o y'a kurunbɔkarili ye, k'o kɛ san 1968. Nka o ni Musa Tarawele n'a nɔfɛmɔgɔw ka janfa jugu bɛnna. Ɔ, min ye kafo jaso ye, n'o ye kudeta ye, o nana ka na kɛ Modibo Keyita la, o de nana ka na o dayɛlɛni bali. Ɔ, min ye san 1969 ye, Musa Tarawele a don kama n'a nɔfɛmɔgɔw, olu de nana ka na ESICA dayɛlɛni k'o baaraw kɛ. Min ye kalansow ye, kalanso dɔw tun bɛ yen mun ye samiyafɛ kalan wagatiw ye fo ka na se tilemafɛ kalan wagatiw ma, n'o tun bɛ ta k'o ɲɛsin cikɛlaw olu ma. O kalanso ninnu kɔnɔna na, min ye cikɛlaw ye, olu tun bɛ kalan cikɛ la wa. Min ye ntura 2 fo ka na se saridaba ma, o tun bɛ ta ka a di u ma. A wagati kama, o tun bɛ Mali wari 5000, o de tun bɛ sara cikɛlaw olu fɛ, walisa min ye saridaba ani misi ninnu ye, k'a di u ma juru la. Ɔ, n'i b'o wari jate minɛ sisan sefa la, o bɛ bɛn sefa wari a 2500 jate de ma. Kalanso minnu bɛ yen ni o bɛ taa k'o ɲɛsin cikɛlaw dɔ farali la olu ka dɔnniya kan, ani dɔ bɛ se ka fara sɔrɔtaw olu kan cikɛ hukumu kɔnɔ cogo min na, o kalansow, ni o ye école saisonnière ye faransikan na, o 40 bɔɲɔgɔn ko, olu ɲɛnama kun don Modibo Keyita ani a taamaɲɔgɔnw olu ka wagati la. O dabɔkun kun tɛ dɔwɛrɛ ye, cikɛlaw olu bɛ se ka lafaamuya cogo min na ci hukumu kɔnɔna na, ni an k'o ma ko encadrement rural. A dabɔkun kun ye ka se ka dɔ fara o kɔnɔ dunya kan. O ka bɔ yen fana tuguni, ka yɔrɔw fana jɔ cikɛlaw olu ye, yɔrɔ minnu ni sɔrɔtaw bɛ se ka lasago o yɔrɔw la, fo kana a ɲɛsin fana ka kɛnɛw labɛn cikɛlaw ye, u bɛ se ka ci kɛ yɔrɔ minnu kannaw la. O kama, hɛkitari 1000 1 sigiyɔrɔma caman, olu bɛɛ lajɛlen nana ka na labɛn an ka jamana a marayɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ cikɛlaw olu ye. U ka bɔ yen fana, min ye kɔlɔnbaw caman ye, o nana ka na sen. O kɔlɔnba ninnu, o bɛ dabɔ cikɛlaw olu kama fo kana se bagan maralaw olu ma, baganw bɛ se ka lamin kɔlɔnba minnu na furancɛjanw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Minɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ dilan ka u bila fiɲɛ fɛ, ni fiɲɛ bɛ u lamaga ka ji bɔ, walima ka dɛmɛ ta k'a lase cikɛlaw ma, ni an k'o ma ko éolien, o minnu tun bɛ yen jɔnya wagati la, n'o olu jɔlen kun don, Modibo Keyita n'a nɔfɛ mɔgɔw ye u lawuli k'u bila baara la, ni ka tila fana ka kuraw sigi. O éolien minnu ko fɔlen filɛ o ye sa, olu bɛ se ka ji sama ka bɔ kɔlɔn dunba ninnu kɔnɔna na, ni ka ji walankata kɛnɛ yɛrɛ o kanna na, walisa ka se ka dɔ fara cikɛlaw olu fanga kan n'u ka sɔrɔtaw fana kan. Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔn, u ye wele bila k'a lase an ka faso finitigilakaw ma, ni o ye sɔrɔdasiw ye, walisa olu yɛrɛ fana bɛ se ka u jeniyɔrɔ fin cikɛ hukumu kɔnɔna na cogo min na, dɔ ka fara sɔrɔ kan. Wa o sɔrɔdasiw olu jɔyɔrɔba de yera o cikɛ baara la, fanga ta fanfɛ ani jamana kɔnɔdenw olu ta fanfɛla la. O tun ye a siɲɛ gale ye k'a fɔ ko min ye wulikajɔ ye, u ka se ka kɛ natigikulu olu fɛ ka dɛmɛni ta ka a lase sɔrɔ o bolofaraw ma cikɛ nasira fɛ. Hali bi, Modibo Keyita ni a nɔfɛmɔgɔw, olu ye saridaba a 30 000 bɔ ɲɔgɔn ko, ka o de tila tila cikɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Herse, ni o ye bɔgɔkuru ci mansin ye, o 2000 bɔ ɲɔgɔn ko, o tilara cikɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Daba 3000 fana, o tilara cikɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Bagaji bɛ fiyɛ ni minɛn min ye, n'o ye pulvérisateur ye, o 2800, o tilara cikɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛn ɲɛnama fagalan, n'o ye insecticide ye, o litiri 84,000, o tilara cikɛlaw fana ni ɲɔgɔn cɛ. Dugukolo ko o nasira fɛ, an ka dɔ fɔ o fana kun kan. Modibo ni a taamaɲɔgɔnw, u jɛra ka fɛn min kɛ an ka jamana ye, Modibo Keyita n'a taamaɲɔgɔnw, olu sinsinna fɛn minnu kan, o ye tabiyaw ani danbeko minnu yɛrɛ bɛ yen ni o bɛ dugukoloko dannatigɛ laadalako la an ka jamana kɔnɔna na. Wa o tabiyaw ani o danbeko minnu filɛw ye, o kɛra fura ɲumanba ye Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw olu bolo, ka se ka gwɛlɛyaw caman bɛ yen ka olu ɲɛnabɔ dugukoloko la, walisa sɛnɛko yɛrɛ o bɛ se ka yiriwa cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. Kɛnɛ a tun bɛ suman ka a ta ka di cikɛlaw olu ma. A wagati la, min ye befɛrɛn 5 ye, ni o ye taari 5 ye, o tun bɛ suman ka o di cikɛlaw ma, ka saridaba, n'o ye misidaba ye, fo ka na se ntura 2 bɔ ɲɔgɔn ko, o juru tun bɛ don cikɛlaw la Mali wari 5000. Nka n'i b'o jate minɛ sefa la bi, o bɛ bɛn 2500 o bɔ ɲɔgɔn ko ma. I b'a dɔgɔn dɔgɔnin sara i seko damajira la, fo ka taa fɔ k'a fɔ ko a banna. O de senfɛ, dugu caman bɛ yen, olu nana ka na sigi, ni o tun ye cikɛlaw olu ka dugu ye, n'an k'o ma ko village paysan. O yɔrɔ, o dugu ninnu na, min ye wɛnzɛn dugu ninnu ye, olu sen bɛ a la, fo ka na se Samankwa ninnu ma. Ka na se Kasela ninnu ma, ka na se Bango ninnu ma, k'a tɔw fɔ fururu ka taa. A wagati kama, min kɔni ye k'a fɔ ko ka cikɛla k'i gɛn ka bɔ i ka yɔrɔ la, ka o ta k'o di mɔgɔ wɛrɛ ma, o ma ye fiyewu Modibo Keyita o tile la, wa a tun tɛ jigin mɔgɔ yɛrɛ kɔnɔ fɛnɛ k'a fɔ ko i b'o kɛ ka sababu kɛ fɛɛrɛ minnu ni olu sigilen kun don sen kan a don kama. Ka d'a kan dugu minnu sigilen filɛ nin ye, ni dɔw bɛ u wele fɛnɛ ko village agricole, ninnu bɛɛ tun ye hakilinaw de ye, hakilina minnu ni a dabɔkun tun ye mɔgɔw bɛ se k'u ka denbaya ka labalo tiɲɛ kan cogo min na, ni ka tila fɛnɛ ka balo i halala la. Wa ni mɔgɔ minnu fana tun bɛ yen ko olu mako fana tun bɛ dugukolo la walisa ka du jɔ a kan, ɔ min ye o laɲiniw ye ni an k'o ma ko demande de famille, o laɲini ninnu olu tun bɛ kɛ min ye dutigi o dutigi dutɛrɛn o kɛnɛ kelen o tun bɛ ta ka o di i ma. Wa a wagati la dugukolo min ni a tun bɛ suman k'a di mɔgɔw ma walisa u ka se ka sigi a kan maliwariko tuma na, min ye 3000 ye, o de tun don, nka bi o bɛ bɛn sefa a 1500 ma. Wa mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu tun b'a fɛ ka sigi o dugukolo ninnu kan, olu tun bɛ a wari sara u yɛrɛ seko damayira la dɔɔni dɔɔni fo ka taa fɔ k'a fɔ ko wari kofɔlen in banna sara la. Yuruguyurugu o tun tɛ yen, wa a tun tɛ se ka ɲɛ cogo si la mɔgɔ kelen o ka taa ka taa kɛnɛba lahirina k'a fɔ ko i bɛ o ta ko k'o kɛ i kelen ta ye, ni ka tila fɛnɛ k'o feere i sago ani i dungɔnna sɔngɔ na. Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw o kɛrɛfɛ fana tuguni, u tilara ka cikɛla minnu bɛ yen ni olu bɛ baara kɛ bolofara caman na sɔrɔ hukumu kɔnɔna na, a ye olu fara fara ɲɔgɔn kan, Modibo Keyita ni a taamaɲɔgɔnw, ka olu kɛ sɔrɔ kulu ye min ni o bɛ se ka u munafan, wa ni o bɛ se ka kɛ sababu ye fɛnɛ jama yɛrɛ baarakɛla fanba olu bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na, ni o ye coopérative agricole ye, ni ka na a ɲɛsin kulu fɛnɛ ma, kulu minnu ni olu bɛ sɔrɔ kofɔ ni o ye unité de production ye, o ni a ɲɔgɔnna caman Modibo Keyita a ye olu sigi sen kan ani a taamaɲɔgɔnw.